Ka foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsi an balima Serifila Jakanso filɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don yaasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Serifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkanko kibaru ani diɲɛ fan wɛrɛ tɔw la. An b'aw jira aw la k'a fɔ ko nin y'a kuma selen. Lajɛrɛba sigira sen kan ka bɛn fɛn min ye jumadon desanburu kalo tile 27 san 2024 a kɛra Mali kunnafoni dilaw tɔgɔla soba kɔnɔ n'o ye Maison de la Presse. Lajɛrɛ in tun bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu kura o korobokarili la ni jɛrɛjɛkulu min n'an b'a wele ko Mali Mouvement Mali Horizon 2035. O jɛrɛjɛkulu in a kolobokarila ka bɛn nin don kofɔlen ma. An ka ɲininikɛla Fatumata Yaya Kani ale ye ɲɛɲinini kɛ a ko kan wa an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. A bi waati janbɔ bi fɛn min Mali jamana ye a bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ o walasa k'a ka fasoden ɲumanya baaraw sabati jamanajɔ nasiraw fɛ ka jamana ɲɛmaw dɛmɛ u ka baara bolodalenw na jango furancɛla fanga in ka se ka sabati. Kulu 15 bɔɲɔgɔnko de farala ɲɔgɔn kan ka kuluba kelen ni o de sigira sen kan. U ko a ma ko Mouvement Mali Horizon 2035 hakilina yɛrɛ ye mun ye ka jateminɛbaw boli a kan fɛɛrɛ jumɛn bɛna se ka kɛ sababu ye Mali jamana ka se ka taa ɲɛ jani san 2025 cɛ. Tɔn 15 politiki tɔn muso tɔn denmisɛnnin tɔn ka fara ɲɔgɔn kan ka a fɔ k'an bɛ ka na ni tɔnba in sigi hali bi an bɛ dɛmɛ mun ni baara mun na o baara o ka se ka sinsin o baara tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka Mali faamaw dɛmɛ ka Mali faamaw dɛmɛ n'o ye général d'armée Assimi a n'a ka gouvernement n'o ye colonel général de division Abdoulaye Maïga ani institution fɛn fɛn bɛ an ka ni transition in kɔnɔna la. Laɲini fɔlɔ ye jumɛn ye ka maliyɛnw wele u ka fara an kan. An bɛɛ ko k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali de la an bɛɛ ko k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔw de la n'o o jɛlen don ko b'an dusukun na an b'an ka fara fara jamana kɔnɔ. An y'a ye bi tɔn cayara kojugu politiki tɔn cayara muso tɔn denmisɛnnin tɔn bɛɛ dun ko k'an bɛ Mali ko la bɛɛ ko k'an bɛ transition ko la donc munna an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka a lajɛ gɛlɛya minnu n'olu bɛ jamana kɔnɔ ni an jɔyɔrɔ ye o gɛlɛyaw kɛlɛli ye faamaw kɛrɛfɛ an ka se ka o gɛlɛyaw dɔn k'u kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. Mouvement Mali Horizon 2035 a ɲɛmaaba ye weleda ka ɲɛsin jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye jamana nafa ye fɛn min ye maliden ka se ka Mali yɛrɛ bila ɲɛfɛ ka Mali ɲɛtaa koɲɛw bila ɲɛ. Mali kɛra bi jamana ye mun ye misaliya ye AES kɔnɔ ani farafinna kɔnɔ o misaliya in maliyɛndenw an de kan k'a ta k'a kan kungo ye o misaliya mun ni faamaw y'a di ni u ka action ye o action an de kan k'o ta bi k'o lase a se yɔrɔ la k'a la faamuya a faamuya yɔrɔ la o la an ko tɔn in fana bɛna gouvernement bɛ baara o baara kɛ an jɔyɔrɔ ye jumɛn y'a faamuyali la an jɔyɔrɔ ye jumɛn maa tɔw k'a faamu n'an ni maaw y'a faamu an bɛɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn a ɲɛli la an bɛna o baara sigi an ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka wele bila tɔn bɛɛ ma tɔn in dayɛlɛnnen don musow denmisɛnw diinɛmaw an ka dugutigilakaw syndicats parti politiques donc maliyɛn bɛɛ bɛ se ka don a la. Mouvement Mali Horizon 2035 a kuludenw ka kumaw la ko jɔyɔrɔ bɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na fɛn bɛ faso taaɲɛ koɲɛw ko fɔ a ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ k'u n'u seko n'u damajira bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye Mali jamana gouvernement ye ka dɛmɛ bolo ta ka ɲɛsin u ma. An y'o fɔ tɔn in ka baara fɔlɔ a n'a laban ye adamadenw yɛrɛ de an ko tɔn in Mali région 19 bɛɛ tɔn 15 b'a kɔnɔ tɔn 10 bɛ déjà minnu ka cɛbɔ bɛ nin région in bɛɛ kɔnɔ an ko jamana 25 ɲɔgɔn bɛɛ tɔn b'a kɔnɔ minnu ka cɛbɔ bɛ nin bɛɛ kɔnɔ donc o moyen ninnu an bɛ fɛ o adamadenw olu de k'u cɛsiri ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka maaw fara ɲɔgɔn kan an y'o fɔ an ye jamanaw y'an kɛrɛfɛ maaw bɛ politiki kuma lamɛn u y'a kɛ i bɛ wari de sara ka taa lamɛn pour que o wari ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ a tigi ka élection musakaw ye an ko ni maliyɛn bɛ dɔrɔmɛ 20-20 bɔ ko o ko la bi hali an bɛ ka kuranko min gɛlɛya fɔ ni maliyɛn den bɛɛ sɔnna k'ale 20-20 bila an ye maa 22 de ye a bɛ se ka nɔbɔ ko dɔ la donc an bɛ fɛ bi maaw ka n'u sigi bilen k'a fɔ k'a kana d'olu ma
mais maaw ka don a kow la n'u u yɛrɛ fanga ye u ka don a la n'u posi kɔnɔna n'u ka musakaw ye. Mouvement Mali Horizon 2035 an bɛ waati min na i ko bi a bɛ Mali jamana marabolo 19 kɔnɔ. A bolofara dɔw fana bɛ jamana kɔ kan. A ko a ka bulonda dayɛlɛlen don ka ɲɛsin jamanaden ɲuman kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa minnu hamina ko n'u jɔrɔna ko ye Mali jamana jɔliko ye. Bulonda dayɛlɛlen don bɛɛ ye k'a sɔrɔ diinɛ ma bɔ diinɛ na siya ma bɔ siya la bɛɛ ka na jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka d'a ka kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ n'o tɛ dɔwɛrɛ jira jamana yɛrɛ ɲɛta koɲɛw kɔ. Ka daminɛ desanburu kalo tile 27 ka taa bila tile 29 la dɔnni kawɛrɛli kɛnɛba sigira sen kan Bankɔni Jankɛnɛbugu la a tun bɛ ɲɛsin sifinnakaw ma npogotigininw minnu bɛ Kamisi jɛrɛjɛkulu kɔnɔna na u ka nin dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ a tun bɛ takili kɛ dakun min na o ye fɛn min ye bɔlɔlɔw sanfɛla subahana mansin ale matarafali a bɛ se ka kɛ nafa ni walima kɔlɔlɔ jumɛn b'a la ka ɲɛsin an ka npogotigininw ma nin dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ in sigira ka ɲɛsin o kadira sabatili ma. Sadio Sidibe Serifila Jabarani so tɔgɔ la ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Baaraw daminɛna ni walimanufɔliw ye ka ɲɛsin an fa an karamɔgɔ ma Seyidi Sherifu Usmani Madani Haidara ale min ka wulikajɔ bɛnna silamɛya diinɛ dɛmɛli ma diɲɛ kurukala bɛɛ lajɛlen na. O la kɛnɛ in labɛnbaw ni o ye an balakaw ye u y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka kɛnɛ in a hakilina a kun ye min ye ka se k'i da don o la. Maa minnu wulila ka na kɛnɛ in kan ni olu ye participants ye u y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka dowe ka ɲɛsin nin sifinnaka ninnu ma ni minnu bɛ wele ko Kamis Ansar sifinnaka minnu bɛ sanfɛ kalanso ni duguma kalansow la ni olu ka hakilina ta ko filanan ye ni a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka fɛn bɛɛ tali kɛ réseaux sociaux kɔlɔlɔ min b'a la ka ɲɛsin an sifinnakaw ma mara ta fanfɛla la ladon ta fanfɛla la ka se ka ɲɛfɔli k'u la cogo min na min b'a to se k'u kɔlɔsi réseaux sociaux kɔlɔlɔw la cogo min na. U bɛ nin baara min na b'u cɛ sira fɛ adamaden ɲɛnama fɛn fɛn min bɛ yen i bɛ koba o koba ye a bɛɛ daminɛna dɔɔni de ka sɔrɔ ka kɛ koba ye ka nin hakili ɲuman in ta k'a fɔ k'u bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya kanu o de sabati mɔgɔw dusukun na ani u ɲɔgɔnna minnu bɛ yen n'u ma se ka karamɔgɔ hakilila in faamu ani karamɔgɔ cɛ sirila ka kalanso minnu dayɛlɛ a ka o kalanso ninnu bɛ se ka taga ɲɛ cogo di pour que ka karamɔgɔ ka objectif hakilila minnu bɛ karamɔgɔ la biti minnu bɛ karamɔgɔ bolo olu bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na olu minnu cɛ sirila o labɛnni fɛ an b'a f'u ye k'u k'u cɛ siri bamananw ko ten ko n'i ko i b'i kulusi don sama la k'i kuma ba fɔ ko nka ko n'i y'a kɛ k'i ye koba kɛ maintenant an ɲɛ b'a la nin y'a deuxième édition de première édition tɛmɛna déjà kaban o kɔrɔ k'u ye kuma min fɔ k'u bi a sira kan maintenant an b'a ɲini u fɛ u kana saliya baara in na de ala kama baara kɔni taga ɲɛ dɔrɔn don segin kɔ t'a la. An balakaw yɛrɛ fana bɔra kɛnɛ in kan ka caya olu min kɛra sababu ye ka kɛnɛ in sigi min b'a to ka hakilijagabɔ kɛ ka ladilikan fana kɛ k'a ɲɛsin o sifiɲɔgɔn tɔw ma sabula réseaux sociaux kɔlɔlɔ min b'a la bi o nafa ka dɔgɔ a la o de la u y'a jira k'a fɔ ko réseaux sociaux a kɔlɔlɔ a n'a nafa walasa sifinnakaw bɛ se ka o dɔn cogo min na kɛnɛ in sigikun dɔ de filɛ nin ye min b'a to ka wajuli k'u kunna u bɛ se k'a dɔn k'a fɔ réseaux sociaux a kɔlɔlɔ bɛ se ka min lase hadamaden ka diɲɛlatigɛ ma min b'a to ka ɲɛfɔli k'o la cogo min na muso ninnu caman jira k'a fɔ ko réseaux sociaux a kɔlɔlɔ bɛ se ka dangari hali denmisɛnw ka mara kɛcogo la du kɔnɔnaw na ko o la nin kɛnɛ modèle ninnu ni ninnu sigira ko a kan ka fo ka tila ka don kɛ kɛnɛ in labɛnbaw ye. U y'an wele ka na bi wa conférence kɛra ka tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya kɔ foyi tɛ an bolo ka fɔ u ɲɛna sabula an ma foyi sɔrɔ yan ni bonya ni karama tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la conférence in bɛ ka boli fɛn min kan a b'a yira an na k'a fɔ u mago b'u ka diinɛ na u mago bɛ u ka ɲɛnamaya la u mago b'u ka bonya ni karama la sabula conférence in bɛ ka boli fɛn min kan o de tun ye réseaux sociaux téléphone a bɛ nafa min ɲɛ bi denmisɛnninw ye a n'a bɛ fɛn min tiɲɛ n'i y'a jateminɛ bi a kɛlen bɛ kɛ téléphone kɛlen bɛ sababu ye ka lamɔ yɛrɛ tiɲɛ an bolo pewu mais ni denmisɛnnin minnu hakili tora o la k'a fɔ ka na kuma u ye téléphone nafa k'a n'a kɔlɔlɔ an b'a dɔn hakili min b'u la denmisɛnninw don mais mɔgɔkɔrɔba hakili de b'u la tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara n'u ye kosɛbɛ an b'a dɔn an ka sini a garantilen don an bolo sabula ala ye an sɔn denw na den minnu mago bɛ u yɛrɛ la u mago b'u ka diinɛ na u mago b'u ka sini na
alhamdulillah an b'u fo k'u barikada ka ɲini ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman yarabi ala k'o yira an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. kɛnɛ min ni ala bɛnna nin y'a tago filanan ye ni ala bɛnna kamisi maaw fɛ. kamisi o de ye ansar sifinaka minnu bɛ yen n'u bɛ sanfɛ kalanso ni duguma kalansow la olu ka wulikajɔ tɛ fɛn wɛrɛ ye an fa an karamɔgɔ a seyidi sherif usmani madani hayidara ka se ka u senda a senanɔ la walasa a bɛla ka silamɛya diinɛ dɛmɛli min kɛ u fana bɛ se ka kɛ misala ye cogo min na sini masigi u sifinaka ɲɔgɔn tɔw ma walima ansar cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma. Alisa kunnafoni nasira waraw fɛ an bɛ to siratigɛ fɛ dɔɔni ka wɛrɛli kɛnɛ fana wɛrɛ sigira a bɛ kɛra kajolokaw fɛ yen nɔ ni a taara ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔ minnu ka kalan ɲɛsinnen bɛ arabu ale ni tubabu kalan ma yaasa ka se k'u ka dɔnniya taw kawariya ka bɛn ni fɛn min ye kan n'o ye arabu kan ale ni nanzarakan ye o bɛ se ka matarafa u bolo cogo min na baara kofɔlen in bɛɛ lajɛlen tun bɛ kajolo yɛrɛmarakafo ale ka dankan filanan u ka yamaru kɔnɔna na a kɛra ka bɛn desanburu kalo tile 28 san 2024 ma a kɛra u ka sifinakaw ka tɔgɔlasoba kɔnɔ kajolokaw fɛ yen ka bɛn ni maabaw caman yeli kɛnɛ kɔnɔ serifila ka ciden minnu tun bɛ o nɔfɛ o ye korotumu jabate ale ni nuhum kone. Ni kɛnɛ in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kalanbulon dɔ ma n'an ko a ma ko formation min bɛ ɲɛsin kalanden karamɔgɔw ma ni nin y'a ta ko 17nan ye association sanabeli maaw fɛ ka d'a kan u ka laɲiniw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bon kalanko binakun kan o de kama maa si man ka to kɔ o kadara kɔnɔna na kalansen kura min talen don jamana ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin madarsaw ma ni jɛkulu in association sanabeli maaw ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka tile 5 kalan dɔ boloda min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ni kalansen kura in ma. Mali ministri so min ɲɛsin bɛ kalanko ma a ye kalan taabolo kura dɔ dilan n'an ko ma programme d'enseignement a y'a di madarsaw ma parce que programme bɛ madarsaw bolo sisan o date ye depuis 2003 mais ɲinɛ kalan talen ministri so ye dayɛlɛli kɛ a ye lettre se a ka fangasow ma ko ni madrasa 600 in kɔfɛ ni dɔwɛrɛ min bɛ fɛ ka programme in ta i yɛrɛ ka olu dɛmɛ k'i ka maîtres ka formation dépense ta parce que gɛlɛya bɛ jamana na bon association sanabili fana ka laɲini ye ka jamana dɛmɛ a ka jamanadenw formation na u ka kalanni na o tuma anw ni kajolo itihadu marasa ɲɛmɔgɔ ka fɛn mun bɛ yan an'u ka ansaru ka kalanyɔrɔ minnu bɛ yan n'u bɛɛ b'o tɔnba kelen kɔnɔ an n'olu farala ɲɔgɔn kan ka ni kalan sigi sen kan k'u ka ekɔli karamɔgɔ minnu b'u ka kalanyɔrɔw la madrasaw la ani madrasa karamɔgɔw k'olu former programme kura in na mɔgɔ mun nana nin na madrasa 80 de nana kapu 2 kajolo kapu ani furu kapu Sikaso mara la o madrasa 80 na karamɔgɔ minnu nana o sera directeur ni karamɔgɔ 272 ɲɔgɔnna ma bon baara in kɔnɔna na an ka laɲiniw sabatira an bɛ ministriso fo an bɛ dika sɔrɔ u sera ka ni programme min di madrasa denw ma o kɔfɛ an b'a ɲini u fɛ u ka dɛmɛ kɛ programme in ka se madrasa bɛɛ la. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na kajolo maire ka dangan sabanan y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyara kosɛbɛ association sanabili maaw ka hakili ɲumanya la o kɔfɛ a ye laɲini dɔw kɛ. Bon ne nisɔndiyala cogo min na n tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que kalan ye fɛn dɔ ye dɔnniya tɛ sɔrɔ ka ban surtout denmisɛn kalan na don o don yɛlɛma kura de bɛ don kalansen na donc nin n'a ɲɔgɔnna formation de b'a to e bɛ dɔ fara i ka dɔnniya kan o de y'a diya ne kosɛbɛ mais n bɛ profiter ka mɛkɔrɔw fɛ ka ɲini u fɛ u ye nin baara min kɛ nin ye u ka sabali u kana to nin ka kɛ laban ye ala ka to u kana caman wɛrɛ k'an fɛ yan. U kɛlen ka kɔrɔfɔ ta maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni formation in hukumu kɔnɔna na u y'u ka waleɲuman dɔ fɔlikanw kɛ ni ka ɲɛsin kɛnɛ in sigibagaw ma. Alhamdulilayi ni tile 5 kalan in kɔnɔna na an ye faamuyali caman sɔrɔ parce que an kalanna kalan cogo min na an kun b'an denw kalannaw de la bon curriculum formation in a ka ɲi a taabolo ka fisa a bɛ kɛ sababu ye e bɛ leçon min di denmisɛnnin ma k'a bɛrɛ bɛn denmisɛnnin ma a tɛ ɲinɛ a kɔ a b'a faamuya cogo min na fɔlɔ an tun bɛ denmisɛnninw kalan an b'o kunkolo de lafa mais o hakili tɛ fa min yɛrɛ ye ne diyara ne ye formation in na o ma touché diinɛ na. K'an karamɔgɔ fo n'o de a seydi sherif usmani madani hayidara ye vraiment ale min y'a diyagoya an kan ko an ka kalan kɛ ko kalan de bɛ mɔgɔw ŋuna fan o kɔnɔna in de la tuma bɛɛ u b'an ta u b'an former u b'an ɲini an fɛ fana an ka formation kɔsegi
ni karamɔgɔ y'i ci vraiment ni nani karamɔgɔ ka ci kɛ i tɛ foyi sɔrɔ a bolo a kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ o la hɛrɛ min na an ni mɔgɔ min bɛnna n'o ye partenaire mun ye vraiment n y'a sɔrɔ b'u ka baara dɔn. Hakilila jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sigi in daminɛna ni alikuranɛ sanumanba kalanni ye fo ka taa se Mali jɔnjɔn dali ma hymne national arabukan na. Kɛnɛ in y'an ka tɔ bonyana ni jɔnjɔn dɔw tali ye ka di maaba dɔw ma n'an k'o ma ko tableau d'honneur fo ka taa se jɔnjɔn sɛbɛnw ma n'o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin attestation ma k'o di maaw ma minnu garijɛgɛ donna ni formation hukumu kɔnɔna na. Kabeni Kalifa Tarika Tijaniyaw ka maa ɲɛma n'o ka kalifaba n'o ye fɛn min ye Amadu Adi Tal ye ale kɔni banbanci kɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka ale enlever nin wagati in na ka bɛn ni o dusumakasa ye. Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka alikuranɛ sanuman k'o kalan ko in bɛɛ lajɛlen yamaru o tun bɛ Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra Seyid Sherif Usman Madani Haidara ko in bonya n'a karama n'a hakili ɲuman bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamaru kɔnɔna na. Sherifula Jakanso tɔgɔla Safiatou Sidibe ale ni Samba Traoré olu kɛra alikuranɛ kalan in seere. Jeudi don décembre kalo tile 26 a kɛla don kunamanba ye Mali communauté omarienne fɛ ka sabu kɛ an ka cɛkɔrɔba sanuman ye ale minɛni ye banbaci wale kɛbaw fɛ ka taa n'a ye u ɲɛnayɔrɔ la. Sheikh Amadou Hadi Tal banbaci wale kɛbaw y'a minɛ Jabidiya la Niro du Sahel fan fɛ a bɔtɔ ziyara kɛyɔrɔ la ko ɲɛdɔnbaw ka fɔ la. O de hukumu kɔnɔ Mali silamɛ tɔnw an'u dɛmɛbaw farala ɲɔgɔn kan k'a fara Sheikh Amadou Hadi Tal a yɛrɛ balimaw n'a sinjiw kan. An fa a n'an karamɔgɔ an ka cɛkɔrɔba sanuman ye a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ka yamariya kɔnɔ ka kuranɛ kalan belebele kɛ ka damakasi kɛ Ala ye cogo min na Sheikh Amadou Hadi Tal a bɛ se ka segin a ka denbaya la cogo min na hɛrɛ ani baden na. O b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Farafina cɛcɛ kana jamana sababu Mali, Burkina ani Niger a kɛlɛcɛw farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔba dɔ kɛ dancɛ sababu la min tɔgɔ dara ko opération jɛka baara ka daminɛ décembre kalo tile 15 la ka taa bila a tile 22 la T-Site fanfɛlaw la ani Gawo cɛ kilomètre 145 ɲɔgɔn na don. Jamana sababu surasiw ye wulikajɔ min kɛ a kɛra sababu ye ka dadigi kɛ jarawelilaw dagayɔrɔ caman na dancɛ sababu la ka sababu kɛ u dagayɔrɔ caman bonna ka tiɲɛ u ka bolimafɛnw n'o ye pick-upw ye ani motow olu caman darakira u la ani minɛn wɛrɛw. Jamana sababu kɛlɛcɛw kɛnkunbɛ ka sanfɛla fɛnɛ labaara ni pankuru ye min ni maa t'i ye a kɔnɔ ka boli u k'a ma ko drone. Bibi in na maa caman bɛ k'a laɲini ko farafinna cɛcɛ kana jamana sababu ka fara ɲɔgɔn kan u ka kɛlɛbolow fɛnɛ ka kɛ kelen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafinna de hakili juru caanin caman ka laɲini don nka Burkinakaw ka minisiri ɲɛma kura Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo wasabilo kɔnɔ décembre kalo tile 27 ɲininkali tɛnkunnen a la wasadenw fɛ k'a fɔ yala farafinna cɛcɛ kana jamana sababu kɛlɛcɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɛlɛboloba kelen ye wa? Minisiri ɲɛma Burkinakaw fɛ Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo ye a jira k'a fɔ a ka sidɔn ko an bɛ kulu min kɔnɔ n'o ye cɛcɛ kana jamana sababu ka kulu ye a kɛn bɛ confédération de ye o b'a jira k'a fɔ jamanaw de faralen don ɲɔgɔn kan a kɔnɔ ni jamanaw fara mɛ ɲɔgɔn kan a kɔnɔ baara bɛ se ka kɛ kɛlɛcɛw fɛ sira min kan o ye jamana sababu kɛlɛcɛw ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka k'a fɔ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɛlɛboloba kelen ye an tɛ o kuma nɔ fɔlɔ k'a ka sidɔn k'a fɔ jɛkulu kura in n'o ye confédération ye a bɛ sigili de damɔ nka jamana ɲɛma sababu Mali ta Burkina ta ni Niger ta u ka hakilimaya kɔnɔ u y'a lajɛ ka na ni fɛn dɔw ye confédération in kɔnɔ u bɛ se ka jɛ ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔ ye jamanaw ni AES jamanaw cɛ kuma ɲɔgɔnya o bɛ kɛ confédération kɔnɔ jamana sababu kɔnɔ yiriwali jamanadenw ka dugu jɛko mɔgɔ ni da maaya kɛcogo nɔgɔyali o fɛnɛ bɛ confédération in kɔnɔ nka k'a fɔ ka jamana sababu surasiw bɛ sin ka kɛ surasiyaba kelen ye ko se ma kɛ o ma fɔlɔ.
Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw maramafɛn minnu bɛ ka di u ma Ameriki jamana ni nazaralasetigi jamanaw fɛ u bɛ ka maramafɛn ninnu fɛnɛ feere diɲɛ ɲɛfɛ manganiya juguw ma jango cɛni bɛ se ka don Rusila jamana kun fanga jafɛ a bɛ ka feere manganiya juguw minnu ma olu bɛ cɛni kɛ ni mina ninnu ye jamanaw de kun farafina ani arabula kɔnɔ na ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu ye Rusila jamana cakɛɲɔgɔnw ye Ukraine jamana tɛ se ka cɛni don farafina bɛɛ lajɛlen kun a ka dɔgɔ farafina kun kan wɔrɔ nga a bɛ farafina jamana dɔw senkɔrɔla ɲagasa nin ye Anatoli Mavichuk de ka kuma ye Rusila kunnafoni di sira dɔ kan min bɛ wele ko Letanru a ko minɛ minnu bɛ ka di Ameriki jamana ni nazaralatɔnba Union Européenne fɛ Ukraine jamana ma Ukraine jamana bɛ ka minɛ ninnu dɔ lase Mali jamana kɔnɔ manganiya juguw ma ka Mali basigi tiɲɛ u bɛ ka lase Yemen fɛnɛ manganiya juguw fɛnɛ mɔ ye o fɛnɛ dafɛ nazaralatɔnba Union Européenne ɲɛmɔgɔw welelen don u ka fɛɛrɛ kɛ ka Ukraine jamana bali a ka hakilina dangɛnɛmayali la gazi tɛmɛninko kunga Ukraine jamana fɛ ka nazarala jamanaw lasɔrɔ gazi min bɛ bɔ Irisi la nin ye Robert Fico ka kumaw ye Slovaquie ministri ɲɛmaa don a ye sɛbɛnni kɛ ka ci nazaralatɔnba Union Européenne jɛkulu filaw ma Conseil européen ni Commission européenne k'a fɔ u ka dɔn Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky a bɛ ka fɛn min fɔ n'a y'a kɛ a bɛ kɛ gwɛlɛya ye nazarala jamanaw kɔnɔ bawo Volodymyr Zelensky y'a yira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min dɛgɛnɔ dilan bɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka gazi bɔ Rusila jamana kɔnɔ k'a tɛmɛ ni Ukraine jamana ye ka nazarala jamanaw lasɔrɔ ko décembre kalo tile 31 n'o ye sini ye a bɛ jɔ a tɛ kɛ bilen Robert Fico ni o ye Slovaquie ministri ɲɛmaa ye a ko ni Ukraine jamana y'a ka fɔlen bɔ a sira fɛ euro wari miliyari 10 sigiyɔrɔma caman de bɛna tiɲɛ nazarala cakɛdaw kun a barata tɛgɛnɔbila kɛn bɛ bɛnkan de la Robert Fico Slovaquie ministri ɲɛmaa ko ni Volodymyr Zelensky y'a kɛ ko nazaralatɔnba Union Européenne y'i sigi a ko kɔrɔ ale fɛnɛ se ye kura min ye k'o di Ukraine ma Volodymyr Zelensky ma a bɛ kura tigɛ a la kɔsa in na Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky de y'a jira k'a fɔ bɛnkan min b'a to gazi bɛ bɔ Rusila ka nazarala jamanaw lasɔrɔ ni Ukraine fɛ tɛmɛ ye ko décembre kalo tile 31 ni bɛnkan bi dafa k'a ti kurakuraya Ameriki jamana ni nazarala setigi jamanaw kɛmɛ ka jugu dɔ de jagoya dilan u yɛrɛ la ngalo ka jango u ka maramafɛnw bɛ se ka bɔ ka feere maramafɛn feerelen nafa bɛ se jamana fɔlɔ min ma o ye Ameriki jamana yɛrɛ ye ka Rusila jamana kɛ nazarala setigi jamanaw ni Ameriki jamana jugu ye wali kelen diɲɛ bɛɛ lajɛlen jugu ye a dabɔkun de ye maramafɛn dilan iziniw minnu bɛ Ameriki jamana kɔnɔ u ka jago ka se ka ɲɛ u bolo nin ye Rusila sanfɛ kalanso dɔ karamɔgɔ de ka kuma ye min bɛ wele ko Abubakar Mohamed Abakar Katakaw a ko Ukraine man ka sababu la OTAN kɛlɛbolo min ni Ameriki jamana b'a ɲɛkun na ka fara nazarala setigi jamanaw kan kɛlɛkɛmina sanni nɔ OTAN kɛlɛbolo ye a bɔra 100 sarala 2 la ka taa kɛ 100 sarala 5 bɛɛ ye sanfɛ kalanso karamɔgɔ in ko yɛrɛ nɛgɛnga don k'a fɔ nazaralatɔnba Union Européenne ka laɲini ye mankan ka ban Rusila ni Ukraine cɛ ko jango k'u bɛ surunani don kɛ a ka ban a ko biɲɛkala ɲinina sen dalen don biɲɛkala kan ko kuma na a ka kan diɲɛ fan dɔw minnu bɛ n'olu b'u yɛrɛ ye Rusila la ni sigikafɔ ma ɲa kɛ kɔ Ukraine ni Rusila cɛ fɔ olu fɛnɛ ka ye a kɛnɛ kan a bɛ na ni dɛnɛya ye mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka ka taa sigi ka sigikafɔ kɛ ka surunani don kɛ Rusila jamana kɔ a teri jamanaw kɔ a yɛrɛ dama ka surunani don ka hakilina dɔ ta ye k'o ye yɛrɛ nɛgɛ ye ko fɔ a ka sidɔn fana k'a fɔ Ukraine man ka daminɛ cogo a ma dogo maa si la a ko kafo jaso de kɛra Ukraine kumana kuma min ni jamana ɲɛmaa dɔ y'a ye k'a fɔ jamana de fanba ka laɲini ye an ka nazaralatɔnba Union Européenne fa bila ka taa ni Rusila jamana fa ye o bɛ kɛ sariya kɔnɔ cogo jumɛn furubakalata dɔ bɛ labɛn ni u k'o ma ko référendum maa fanba ma n'a fɔ ko taa ka kɛ fa min fɛ taa bi kɛ yen nazarala setigi jamanaw ni Ameriki jamana kɛlen k'a ye k'a fɔ ni kalata kɛra kɛfɛn ye furubakalata maa fanba bɛ sɔn ka taa Rusila yanfa de ye jamana ɲɛmaa min kun bɛ fanga na a donni kama Ukraine u y'o kɔ wuli an bɛ san 2013 ni 2014 kumaw la ni ka sɔrɔ k'u yɛrɛ dɔngɔnna fanga dɔ cogo Ukraine o bɛ kɛ u ka namugula sugu ye ko nazarala setigi jamanaw ma da o ma Ukraine fa minnu bɛ yen marabolo minnu bɛ yen ni u b'u yɛrɛ ye Rusila la k'a sabu kɛ u bɔra yen de Rusila laadaw a maaya kɛcogo a faamuya kɛcogo
seko ni dongo minnu bɛ u la n'o ye eresila yanfa ye Ukraine jamana fanga de ko fɔ a ka o de dabila o marabolo ninnu na o fɛnɛ nana mankan tɔ juguya Abubakar Mohamed Abakar Katakaw ko ɲinɛman ka kɛ ninnu yɔrɔ ninnu kɔ a ko eresila jamana jɔyɔrɔba de bɛ a la jamanaw basigili la diɲɛ ɲɛfɛ hali eresila jamana ka ye Siri kɔnɔ a n'a ka kɛlɛbolo a bɛ ka dɛmɛ de do ma nana masumaniw mɔ Siri ko kumana eresila mankutu tiɲɛni kuma bɛɛ nazarala setigi jamanaw fɛ k'a kɛ diɲɛ jugu ye ko bɛɛ tɛ se ka na cogo si la eresila ni Ukraine nin jɛ o k'a kan Corée du Sud kaw fɛ pankurun dɔ dɛsɛra ka jɔ ka taa kogo minɛ ni maa 100 ani maa 80 ani maa 1 ye a cɛni sɛbɛkɔrɔ bonyanabaw maa 100 ni maa 70 ani maa 9 bɛɛ lajɛlen de dajira ko in kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 29 dimanche ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna bi pankuru yɛrɛ la minan 2 minnu bɛ la n'u bɛ wele ko boîte noire a ka ca la ni kasara kɛra sɔrɔ fɛn ye o manjimafɛn 2 boîte noire n'u baratura manjin wɛrɛ la kasara kɛ cogo bi dɔn nka Corée du Sud pankuru min jiginen dɛsɛra ka jɔ n'a taara kogo minɛ a boîte noire kelen o dajira o boîte noire ɲɛsinnen don pankuru yɛrɛ ka pani kɛ cogo kunnafoniw bɛɛ lajɛlen farali mɔ ɲɔgɔn kan nka boîte noire kelen ni o ye kumaw minnu bɛ fɔ pankuru bolibaw ni dugumamaw ni ɲɔgɔn cɛ ani pankuru yɛrɛ kɔnɔ kumaw minnu bɛ fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u mara fɛn m'o sɔrɔ o de sɛgɛsɛgɛli de bɛna daminɛ sa k'a dɔn fɛn min kɛra pankuru dɛsɛkun ye ka jɔ a kɛlen ka dugu sɔrɔ kalo kelen ɲɔgɔn na de bɛna kɛ o baara la pankuru ko ɲɛnamaw ye a jira k'a fɔ ni boîte noire 2 bɛɛ lajɛlen kun dafalen kun don a mɛnnenba kun ye dɔgɔkun kelen ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw ye a jira k'a fɔ Corée du Sud pankuru in dɛsɛra ka jɔ ka sabu kɛ a jigintɔ ani kɔnɔkuluw de ye ɲɔgɔn kunbɛn yala kɔnɔkulu ninnu nɔ kɔnɔ dɔw de donna pankuru sen ni motɛri yanfa ni ɲɔgɔn cɛ wa n'o ye fiɲɛ bila fɛrɛ la wa ɲininkali tɔ min bɛ yen pankuru in kɔni jigintɔ kɛlen k'a ye k'a fɔ jɔli tɛna nɔgɔya a mɔ a taara munumunuko kelen kɛ ka segin tuma min na ni u ko u bɛ jigin sa dugumana sɔrɔlen pankuru ni dafalen de y'i ɲɛsin i n'a fɔ yɛrɛw ɲɛ b'a la cogo min jɔyɔrɔw bɛɛ tɛmɛn'a fɛ ni ka taa don kogo la k'o saga jigin tu tasuma ka mana fa bɛɛ lajɛlen la o fana bɛ dan siri bi bamanankan bɛ kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ k'a jira u la k'a fɔ fɛn min an ka samata sɛgɛw minnu bɛ dolanci an fɛ Bamakɔ Mali jamana kɔnɔna na ni an b'u wele ko loko olu kɔni sen bɔra kulo na kulo min tun bɛ ka labɛn Marɔku jamana kɔnɔ san 2025 o siratigɛ fɛ o ni Moritani n'o ye Mirabuton o n'olu karila ɲɔgɔn na ka bɛn kunu kari Desanburu kalo tile 29 san 2024 ma an ka dolanci kɛnɛba stade du 26 mars Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ ekipu 2 u dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ani fu n'i y'a ta ka lajɛ match tako fɔlɔ la min kɛra Moritanikaw fɛ yen nɔ Murabitonu olu tun ye sɛbɛya sɔrɔ Mali samata sɛgɛw kan 1-0 kunu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dolanci banna fu ani fu la o b'a to Moritani olu bɛ sebaya sɔrɔ ka qualifier ka taa fɛn min phase finale kɛnɛ kan min bɛna taa Marɔkɔ san 2025 yasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko tɔ bɛɛ lajɛlen na an ka ɲininikɛla Ibrahima Ban ale gɛrɛla dolantila dɔ la k'a ka kuma galama tɛngu la u ye min sɔrɔ an k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ha sido un partido muy difícil para nosotros. Ça a été un match très difficile pour nous. Porque Mali ha demostrado un muy buen nivel. Parce que le Mali a démontré un très grand niveau. Y nos ha hecho defender más de lo que queríamos. Et nous a fait défendre plus que ce qu'on voulait. No hemos podido jugar tal vez ofensivamente lo que queríamos. On n'a pas pu jouer au niveau offensif ce qu'on voulait, ce qui était prévu. Pero defensivamente el equipo ha hecho un trabajo espectacular. Au niveau défensif, l'équipe a fait un travail spectaculaire. Hemos conseguido en 2 partidos dejar las 2 porterías a 0. On a réussi dans les 2 matchs de ne pas concevoir aucun but, ni à l'aller ni au retour. D'ici, je veux féliciter à mes joueurs pour son grand travail. Y Mali, seguramente. Et Mali, sûrement. Hoy haya merecido más. Aujourd'hui, mérite un peu plus. Ça tun Mali ale dege karamɔgɔ fan fɛ nka a b'a yira ko ala de ma qualification nɔgɔya sinon denmisɛnninw
u ye dolan tan. Bon, ni musafa bɛ na parce que ne tun bɛ fɛ ka qualifier o de ye n ka laɲini fɔlɔ ye. Parce que Mali tɛ a mérité ko Mali tɛ qualifié. Mais n'an ma qualifié bi, ne bolo an ma chance sɔrɔ ka bi don. O y'an jɛ kosɛbɛ. A gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a gɛlɛyara. An ye sira bɛɛ lajɛ, an ye sira bɛɛ dayɛlɛ, an ye chance bɛɛ di an yɛrɛ ma. Mais bi ma se ka don, n'a ma se ka don bon. Vraiment ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min dɔn ko banna. An se ka qualifier bi a regret ba bɛ ne yɛrɛ la parce que an ye chance bɛɛ di an yɛrɛ ma mais Ala y'a kɛ an ma se ka chance sɔrɔ ka bi don. Bon ni an taara o sira fɛnɛ fɛ, se foyi tɛ ne yɛrɛ fɛnɛ ye ka tɛmɛ Ala ta kan. Bi ni gagné tun ka di mɔgɔ ye ne bolo ne y'a mɔgɔ fɔlɔ ye. Mais ni ma gagné kɔni sɔrɔ vraiment ni mɔgɔ bɛ yen k'a dusu kasilen don bi peut-être o ye ne ye. Je sais même pas n'a bɛ jouer n ka carrière yɛrɛ kan parce que n découragera balontan na. C'est la fédération qui m'a employé, c'est la fédération qui doit prendre des décisions. Si je dois démissionner, je ne vais pas démissionner, monsieur. Je suis champion d'Afrique, vice-champion du monde. Je ne vais pas démissionner. Je ne vais pas démissionner. Si la fédération décide aujourd'hui de me remercier, il n'y a pas de problème. Mais en tout cas, ça n'a pas marché aujourd'hui. Ça a une fois très bien marché. Que tous les Maliens étaient très fiers. Donc aujourd'hui, je dis, je m'excuse au public malien, mais on n'a pas démérité aujourd'hui. Tout ce qui était là, mais ça n'est pas rentré. Dieu est grand, c'est Dieu qui décide. Moi, je suis un être tout petit. Je ne peux pas décider à la place de Dieu. Non. Amedou, ok. Qualification nata channa alaka sangorota di Malima. Ami na yarabi Ibrahima Ban. Obe dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲamaya so fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔlen ye foli bɛ kurakura ka ɲɛsin an filɛbagaw an kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn diyan waati wɛrɛ.